Mali jamana fasa fɔlen kɔ jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta jɔlen ɲɛna Mali kɛlɛbolo ka seli kɛnɛ dayɛlɛ la. Génie militaire kɛnɛ b'a kan ni san 67 seli o bilala yɛrɛma hɔrɔnya seli okumu kɔnɔna la Mali maraw kɔnɔ. I n'a fɔ colonel Assimi Goïta ale b'i kanbɔ ni a ye cogo min na a ka dantigɛli yɛrɛ sen fɛ janvier kalo tile 20 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. Bara caman kɛra mais hali bi a ma ban a tɔ bɛ yen. Mun bɛ sa o timinandiya de o ye ka jamana basigi dugu minnu minɛ o dugu bɛɛ minɛla jugu la ka ban sisan a ka kan sisan jamanadenw yɛrɛ ka sigi ka kuma kɛ mun b'a to gɛlɛya min bɛ an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya ka bɔ yen n'o gɛlɛya bɔra o sigifɔ min na o bɛ kɛ sababu min b'a to finitigiw b'u ɲɛsin jatigɛwale mɔgɔw ma jatigɛwale mɔgɔw an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ bi tant que olu ma kɛlɛ ka s'a dan na jamana tɛ lafiya fanga bɛ na o tɛ lafiya u bɛ dankari an ka jamanadenw ɲingo na u bɛ dankari an ka sɔrɔw la a ka kan o de y'a to ani fila tɛ bɛn an b'a jatigɛwale an b'a kɛlɛ pour ka s'a dan na o b'a to basigi bɛna jamana kɔnɔ o b'a to an bɛna baara mara daminɛ san nataw na o baara nin bɛ kɛ basigi kɔnɔna la hali bi an bɛ foli bila maliyɛnw ma olu min ka muɲu n'u ka cɛsiri n'u ka jamana kanu n'o y'a to bi sɔrɔsiw se ka nin baara kɛ. Tuma o tuma ni Mali kɛlɛbolo tɔgɔla seli bɛ kɛ maaw kɔni bɛ u sigi ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen mun ma kɔnɔ ko ɲuman o bɛ tali kɛ kɛlɛbolo bolofara kelen-kelenw u ka cɛdenw ani u ka baarakɛminɛnw jirali la fo ka taga se pankuruw yɛrɛ ma. Jafara Samake ale kɔni ɲɛ jɔlen tora défilé la waasa hali ni fitinin kana fɔ a kɔ. Vraiment défilé yɛrɛ o yɛrɛ de ye sɔrɔsiw ka ko yɛrɛ kolomayɔrɔ ye ka défilé yɛrɛ kɛ 100% ka Mali denw ka fête u ka défilé fɛnw bɔ u k'u ka défilé kɛ 100% bɛɛ k'a ye anw famanen don 20 janvier ma vraiment u ka continuer o de ka di an ye anw famana ni ɲɔgɔnna ma 20 janvier anw b'a fête kɛ kɔrɔ mais a kun tuninen don an na u ka la ɲɛnamaya. Mali kɛlɛbolo tɔgɔla seli sen fɛ waleɲuman dɔn kɛra fana ka ɲɛsin kɛlɛcɛw ma minnu ni tora kɛlɛw sen fɛ ka fara jalaw kan musaka fana sifɔ wari miliyari 6 ɲɔgɔn o donbolo kɛra waasa ka sɔrɔsiw minnu tanyana k'olu somɔgɔw ɲɛji cɛ o latigɛ ye dɔw la sewa kosɛbɛ i n'a fɔ Amadu Keita. Ne a lajɛ cogo min na min y'a lajɛ retard la nimisa yɛrɛ bɛ na tellement très bien a diyara ye kosɛbɛ ça me rappelle comme kɔrɔlen Musa Traoré ni olu y'a tulo tɛmɛna cogo min na ne yɛrɛ nimisa pour que ma se ka kɛ sɔrɔsi ye wallahi a diyara trop n bɛ foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye transition ɲɛmɔgɔ u ka dusu ta hali bi ka baara kɛ en tout cas vraiment tɔ foyi tɛ jamana in na u bɛ taa cogo min na u ka hakili to jamana la toujours. Mali kɛlɛbolo ka san 67 seli hukumu kɔnɔna la maa caman y'i ka sewa jira ka ɲɛsin Mali sɔrɔsiw olu kɔni donni ma Kidal mara kɔnɔna la caman y'i kan bɔ k'a fɔ k'o de kɛra sewa kunba ye olu yɛrɛ ma ani jigitugu ka ɲɛsin Mali kɛlɛbolo ma. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako.